Leo Messi ale ni Paris cɛla la gɛlɛyaba b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na fɛn min ye ale Leo Messi taara tagama de la tagama min ma bɛ Paris direction mɔgɔw ma ka sababu kɛ ko a ma sara olu la donc o kɔnɔna de la olu fana y'a sanctionné des semaines kɔnɔna la k'u t'a ka sara d'a ma nin waati in na caman man kan k'i yɛrɛ ɲininka ko est-ce que Messi nin sanction in tɛ kɛ sababu ye ka Messi ka teliya ka bɔ Paris la wa ko walima nin sanction yɛrɛ tɛ kɛ sababu ye ka Messi ka contrat ko bɛɛ ban ko walima ko dɔw yɛrɛ ko nin sanction in kɛra ka sababu kɛ ko Messi banna k'a ka contrat prolonger ko de kɛra u ye nin sanction in ta donc kuma camanba de b'an kan ka fɔ nin waati in na donc aw hakilinata ye mun ye a bɛ se k'o fɔ commentaire la an kɔni bɛ mun dɔn nin waati in na pour le moment kɔni Messi donc information foyi ma confirmer mun b'an kan k'a yira k'a fɔ ko san wɛrɛ a bɛ taa jouer nin club in de la pour le moment an bɛ se k'a fɔ Paris joueur de don donc yanni saison ka ban donc waati damadamani dɔ kɔnɔna la dɔrɔn bɛɛ bɛ jaabi sɔrɔ nin de tun b'an bolo donc aw kana ɲinɛ k'a abonné donc aw bɛ merci beaucoup a y'aw abonné an ka chaîne kan walasa ka force d'an na